Bi an bɛ arabadonna décembre kalo tile 9 an balimaw a bisimila an bɛ ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛn don décembre kalo tile 7 ka jolo ɲɛnaminifɛn min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko cannabis o kilo 480 kɔni minɛla cɛ dɔ bolo ni nin cɛ in kɔni tun bɛ k'a yɛrɛ kɛ finitigilaka dɔ ye. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ka jolo kɔnɔna la ale dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalakoroso Zegwa ko Mali finitigilakaw olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛli dɔ de senfɛ ko olu kɔni ye u tɛgɛ da cɛ dɔ kɔni kan ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲɛnaminifɛn kɔni caman kɔni tun b'a kɔnɔ mun kɔni tɔgɔ ye cannabis ye ko a hakɛya kɔni tun bɛ taa kilo 400 ale ni kilo 80 na. Ko nin ɲɛnaminifɛn minnu kɔni minɛlen filɛ ni mɔgɔ mun kɔni bolo ni ko nin kɔni tun bɛ a yɛrɛ kɛ finitigilaka dɔ ye walasa cogoya min na ni finitigilakaw kɔni bɛ na u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni na ka se ka olu hakili suɲɛ. Ko ga nin don kɔfɛlen kɔni na ko ni mɔgɔ ninnu kɔni ma pan kunna ni olu kɔni yɛrɛ tilala ka a dɔn k'a fɔ ko finitigilaka yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ ni ma kofɔlen kɔni a bɛ finitigilakaw kɔni ka bolo kan ni olu kɔni mana tila olu kɔni b'a ka ko tɔ kɔni bila kiritigɛlaw kɔni ka bolo kan ani ɲangili kɔni ka kan o ka da kan. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tarata don décembre kalo tile 8 Bamako Bankoni na dugudenw olu kɔni ye tasuma bila sotarama 2 la ni ka a jeni. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Bankoni kɔni sira kan ko sotaramatigi 2 kɔni de tun bɛ yen nɔ ko olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dan na goudron kɔni sanfɛ ko ni dɔ tɛmɛla dɔ la o tigi fɛnɛ bɛ tila ka vitesse ta tuguni ni ka tila ka tɛmɛ tɔ kelen dɔ in na ko u kɔni ye u to o de la sotaramatigi kɔni kelen tagara senamatigi dɔ kɔni tan. O kɔfɛ ni sotarama 2 bɛ tilala ka bin tuguni u ta fan o kɔni kɛlen dugudenw olu kɔni dimina nin ko in kɔni na olu kɔni fɛnɛ wulila ni ka tasuma bila ni sotarama 2 ninnu kɔni fɛnɛ bɛɛ la ka u bɛɛ jeni. Polisiw olu ni sapeur pompiers kɔni bɛ se ni yɔrɔ kofɔlen na wagati min na o kɛra ka sɔrɔ dadigi kɔni kɛra ni sotarama ninnu kɔni na. U kɔni ye maa min kɔni furan a yɛrɛla k'a fɔ ko o tigi kɔni joginna kosɛbɛ. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Imam Umaru Jara ale kɔni ye a ka walan sɛmɛ ni ka bɔ wasaden bulon kɔnɔ. K'aw ladɔnniya ka fɔ cɛmancɛ fanga kɔni kɔnɔna la ale ye wasaden bulon o kɔni nɔrɔ bilalen don ni CNT ni o ye Conseil national de la transition ye ni o maaw kɔni sigila ka bɛn ni kunɲɔgɔn tɛmɛlen ye. O kɔni tɛmɛlen kɔfɛ kunun tarata don décembre kalo tile 8 Imam Umaru Jara ale kɔni ye sɛbɛn dɔ kɔni kɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko ale kɔni bɛ walan sɛmɛ ni ka bɔ nin jɛkulu in kɔni na. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ kibara jɔnjɔn kɔni ma se ka sɔrɔ a ka nin hakilina in kɔni tali la nka an mana mun sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ye ka kɛ ni tarata don ye décembre kalo tile 8 a yɛrɛla k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 149 de la Mali jamana kɔnɔ ko mɔgɔ 39 olu kɛnɛla ka bɔ coronavirus bana la mɔgɔ 5 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye. K'aw ladɔnniya ka fɔ coronavirus ale kɔni yera yɔrɔ minnu kɔni na o dɔ kɔni ye Kayi marabolo kɔnɔna ye ale ni Kulikoro marabolo kɔnɔna Gao marabolo kɔnɔna Kidal marabolo kɔnɔna ale ni Bamako ale yɛrɛ sigidaw kɔnɔna la. O de kama coronavirus jatew olu kɔni yɛlɛmala. K'aw ladɔnniya ka fɔ coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ olu kɔni jate bɛ taa mɔgɔ 5000 ale ni mɔgɔ 442 la. Mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 100 ale ni mɔgɔ 80 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 7400 ale ni mɔgɔ 16 la. O sababuya la hali bi sanuya wale o matarafali kɔni ɲininen don maliden bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna fɛ walasa cogoya min na an bɛ se k'an yɛrɛ tanga ni bana jugu in kɔni ma. An balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.